kono ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ka Nef TV lajɛ ni wagati na an ka sufɛ foli bɛ aw ye fo aw sigiyɔrɔ la ni ye aw ka don kibaru kɛnɛ sigilen ye an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ Mali ka fara diɲɛmaa kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka protection civile tɔgɔladon ɲɛnamaya bi mars kalo tile fɔlɔ an ka jamana ta kɛnɛ ni ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiri min ɲɛsilen don lakana kow ma ale bolo ninnu ɲɔgɔnna caman b'an bolo an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye sɔɔni Biye tarata ye mars kalo tile fɔlɔ san 2022 aw bisimila kokura bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la i n'a fɔ n y'a fɔ ye cogoya min na kunnafoni bakurubaw la Mali ka fara diɲɛmaa kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka protection civile tɔgɔladon ɲɛnamaya bi mars kalo tile fɔlɔ ɲinɛnta bilala hakili jagabɔ mun minɛn kɔnɔna la o ye maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la protection civile bɛ se ka dɛmɛ don olu la cogoya min na ka kɛɲɛ ni coronavirus bana wagatiw ye a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana lakana ko minisiri bolo an ka kunnafoni ɲinaw tun bɛ yen nɔ o ye min sɔrɔ an ye an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ mars kalo tile fɔlɔ san 1990 mars kalo tile fɔlɔ san 2022 nin y'a san 32 ye Mali bɛ protection civile tɔgɔladon ɲɛnamaya ni ka kɛ tasibila don ye ka ɲɛsin tasuma fagalaw ma i n'a fɔ maaw b'a fɔ cogoya min na olu minnu bɛ wulikajɔw ni cɛsiriw la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ni kisi ka bɔ kasaraw ma ɲinɛ mars kalo tile fɔlɔ ɲɛnamaya la ni protection civile ka laadala taama-taamaw ye ani ka yirali kɛ maaw la o bɛ dɛmɛ don kasarataw ma cogoya minnu na Il est le responsable médical du centre de secours médical de la direction régionale de la protection civile. Difficilement, donc elle avait une insuffisance respiratoire. Alors nous allons procéder par une canule. Protection civile ɲɛmaaba ka fɔ la kalo kelen kɔnɔna la jamana ɲɛmaw ye ambulance 52 pick-up mobile den 10 ani ji camion mobile den 2 o de bilala u ka bolo kan min b'a to u ka mɔgɔ kisi baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na o de la ni tako 32 in kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana lakana ko minisiri bolo u fo jamanatigi tɔgɔ la n'o y'an ka président de la transition chef suprême des armées u bɛ baara min kɛ mɔgɔ lakana baara don a ma nɔgɔ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ n'o ye autorité de la transition ye walasa k'u dɛmɛ ka u ka baarakɛminɛnw sɔrɔ ani ka jama sɔrɔ k'u ka baara kɛ hali ni baarakɛminɛn b'i bolo ni mɔgɔ t'i bolo ka baara kɛ a ka gɛlɛn o de ye fɛn o fɛn ye recrutement ye montée en puissance ye ka mɔgɔw ɲini ka d'u ma ka baarakɛminɛnw ɲini ka d'u ma bɛɛ b'a dɔn u bɛ baara min na a ma nɔgɔ ka mɔgɔw lakana mɔgɔ binna tasuma la o a kɛra ji ye o a kɛra accident ye o ko kasara o kasara n'a ma kɛ a kɛra siraban kasara protection civile bɛ yan nin yɔrɔ in na k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye anw kɔni bɛ se fɛn o fɛn n'Ala na kɛra sɔrɔ an b'a kɛ walasa ka se k'o baarakɛminɛnw d'u ma u ka se k'u ka baara kɛ population bɛɛ ka nisɔndiya la nin yɔrɔ in k'a f'u ye fana k'u bonne fête ɲinɛnta bilala hakili jagabɔ mun minɛn kɔnɔ o ye maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ani kasara wɛrɛw ye minnu sɔrɔ protection civile bɛ se ka dɛmɛ minnu don olu la sabula jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko san 2021 kɔnɔna la ko maa 356 ani maa 110 ko olu de ye u sigiyɔrɔw bila hali sisan protection civile tɔgɔladon ɲɛnamayali okumu kɔnɔna la u jabalasoba mun bɛ ni o ye direction générale de la protection civile ye ale ye balokɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la olu ma o balo ninnu bɛ tali kɛ saɲɔ tɔni 10 ani makɔrɔni tɔni 5 la o min ye u ka ɲinɛ hakili jagabɔ ka laɲiniw dɔ ye Tijani Siribe ni a ka kuma galamatigi tun bɛ a Nef TV tɔgɔ la u y'an sama mun na an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen n'o bɛ wele ko premier mars o ye don min ni diɲɛ sɛgɛli naani protection civile bɛ jamana fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ olu bɛɛ bɛn'a kan k'a fɔ protection civile jɛkulu ka kan ka kɛ jɛkulu kelen ye ka hakilina kelen kɛ ka hamina kelen kɛ o don kɛla don mun na o kɛla 1972 donc o kɛla premier mars dɔ senfɛ donc o hukumu kɔnɔna sa san o san ni premier mars sera diɲɛ sɛgɛli naani bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'o ɲɛnajɛ kɛ o fɛti kɛ o de hukumu kɔnɔna na ɲinɛnta o ye k'a fɔ don ni a kɛra tɔnkulu in n'o bɛ wele OIPC organisation internationale de protection civile o bɛ bɛn ka hakilina jagabɔ ka kuntilenna dɔ di ɲinan kuntilenna ye mun ye ko protection civile ani mun ye mɔgɔ minnu bɔra u dagayɔrɔ la kasara senfɛ ani dɛmɛ mun kan ka don mɔgɔw ma dɛmɛɲɔgɔnya la donc ko bi ka ɲinanta ka bolo kan o de kɛra an sekunba ye bi Santema Bila yan nɔ dɛmɛ dɔ ka ɲɛsin an balima minnu ni Ala y'a nana n'a ka na ye gɛlɛya y'u sɔrɔ u sigiyɔrɔ la
u bɔla u sigiyɔrɔ la ka n'u daga yɔrɔ wɛrɛ la mun t'u sigiyɔrɔ ye donc ni bɔla i sigiyɔrɔ la ka na yɔrɔ wɛrɛ fɔ dɛmɛ ka don i ma surtout bi tile b'o cogo la cogo min na o de kosɔn direction générale n'a ka ani développement social a n'a ka dɛmɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen an sela ka an wasa don fɛn na n'o ye suman ye ka na suman di ninnu ma suman nana di ninnu ma minnu bɛ centre mobile kɔnɔ o dɔrɔn tɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ Bamako parce que site 4 de bɛ yen mɔgɔ sigimɛ yɔrɔ minnu na u wulila ka n'u sigi yɔrɔ minnu na donc mais an nana di yan nɔ u bɛɛ ka comité u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ kɔnɔ n'o bɛ comité de gestion donc an bɛna di an nana an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye général de brigade Bukari Kojo ye ale nana ka na o dɔn o minɛn di ninnu ma o suman di ninnu ma walasa u ka tila ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana in ka sumaya pour que a ka se ka segin ka taa o de ɲɔgɔn tɛ an bɛ min na ni vraiment an m'a ɲini dɛ latigɛ de don an bɛ Ala de deli vraiment a ka ban pewu voilà n'a banna o fana de ka d'a ye. Dɛmɛ min bɔra ka d'a ma a diyara an ye kosɛbɛ a bonyana an ma parce que o nana balo d'a ma ɲinan dɔrɔn tɛ san o san ni lɛri commissaire sera sapeur pompe mɔgɔw n'a a ka jɛkulu mɔgɔw bi caman fara ɲɔgɔn kan ka na d'a ma an content an nisɔndiyara kosɛbɛ an b'aw fo k'a waleɲuman dɔn hali sisan ni weleweleda min kɛ hali bi sa Mali faamaw ni Mali jɛkulu mɔgɔw ka hakili to anw na parce que hali bi jamana ma suma taayɔrɔ t'an bolo min sera ka an dɛmɛ hali bi aw kana sɛgɛn aw ka tɛsiri hali bi ɲinan an san 3 o tɛ tile 3 ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen jɛkulu mun sigilen don an ka jamana kɔnɔna la walasa société civile maaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye olu ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi tarata marisi kalo tile fɔlɔ san 2020 gouvernorat la walasa ka jamana kɔnɔdenw la kunnafoniya ko olu kɔni bɛna u ka baaraw daminɛ o min kɔnɔna la u ka laɲini ye société civile maaw bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Idrissa Badimini Bayon Jɛnɛpo tun bɛ NFTV tɔgɔ la an k'u ka sɔrɔlenw filɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamanaden kan na bilalen ni o ye société civile ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba kelen kɔnɔ waasa laɲini min kɛra sigi k'a fɔ assise nationale de la refondation ale kɛnɛ kan ni o ye ka nin kurafiya jamana na o bɛ se ka sabati cogoya min na. Olu de ye assise nationale organisée a kɔnɔna na a fɔra ko société civile ko nga yɛlɛma don a ko la ka baara dɔ fara a ka baara kan min ye haut conseil des organisations de la société civile ko bila sen kan donc haut conseil de la société civile o de fana bɛ na ka yɛlɛ société civile o bɛɛ sanfɛ ka baara kɛ n'u bɛɛ ye k'u bɛɛ kafo k'u kɛ ɲɔgɔn kan ka kuma u tɔgɔ la u ka yamaruya kɔnɔna na mɔgɔ si tɛ to kɔ nin baara nin a ka bon a taayɔrɔ ka jan a kɔlɔlɔ ka ca an tɛ fɛ mɔgɔ si ka to kɔ an tɛ fɛ ka don mɔgɔ si gasi la ɲinan tɛ kɛ mɔgɔ si kɔ donc ni b'o baara façon kɛ i b'a kɛ ni hakili de ye an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an bɛ se joona. Wulikajɔ in tɛna dan Bamakɔ dɔrɔn sena kɛ an ka jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa jamana société civile bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana cɛmancɛ fanga kɔkɔrɔ ma don. Bureau provisoire de ye mɔgɔ damadama de sigila fɔlɔ minnu bɛ ka baaraw kɛ waati bɛna se bureau ba provisoire dɔ bɛna sigi o b'a sɔrɔ an ye bɛɛ wele ka bɛɛ kafo ka kɛ ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'o baara kɛ a bɛ fɔ o de ma l'inclusivité c'est-à-dire bɛɛ sen bɛ don a la parce que nin tɛ baara dɔgɔmani ye o donc n'an y'a daminɛ Bamako yan an bɛ sɔrɔ ka jigin région kɔnɔna na. Koto ɲɔgɔn ta la o de bɛ Karatabugu mɛn si la ni jamana société civile sera ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka camancɛ fanga dɛmɛ min ye fasojɔ baaraw o ka se ka sabati Mali kurako min bɛ malidenw nin kan lala o na sɔrɔ. Ni kunnafoniya ninnu ne tun bɛ an bolo ka da aw tulo kan bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ hali sisan an ka jamana Ala k'a basigi ka kolo sumaya Ala ka su hɛrɛ caya.